Amanyina fe ama fili Sariya Blon ame ale de kono aw kun sigin bɛ ka kono no wati Cherifla jabara soka fana ka fe no seka so Côte d'Ivoire faka ta se Burkina Faso ma ka tɛmɛ sekana fɛ an ka foli bi bɛɛ lajɛlen ye ni wati aw ka jabara nu ɲɛfɛ walasa ka Sariya Blon ka ale lajɛ bi an nana ni hakilina ye ina fɔ jamana be ta sara min ka ni o de ye fanga segili so nango mako décentralisation o décentralisation kɔnɔna bi an b'a kalama k'a fɔ ko yɛrɛmara k'a fɔ u jɔyɔrɔ ka bon baara la kosɛbɛ kosɛbɛ o la min ye musaka ko ye anw bɛ an ka impôt sara an bɛ taxe sara mairie ye kuma dɔw la mais an b'a fɛ min ye budget communal ye an ka ale sigi cogo dɔ a taa cogo a n'a baara kɛ cogo an nana n'o hakilina ye bi o de y'an ka bi thème ye le thème du jour le processus d'élaboration et d'exécution du budget primitif l'exemple de la mairie de la commune 4 du district de Bamako min ye an ka yɛrɛmara k'a fɔ ka musaka ko ɲɛnabɔli ye a sigili sen ka fɔ ka taa bila baaraw ɲɛnabɔli la terrain kan an ka sigi a b'o de ka bi ni wari nana mairie kɔnɔ budget a baara bɛ kɛ cogo jumɛn de la wari minnu bɛ don budget kɔnɔ a bɛna na sira jumɛnw fɛ mairie b'a ka wari bɔ yɔrɔ jumɛn na walasa ka mun ye kɛnɛyako ye kalanko fɔ ka taa se lakanako ma ka ɲin'o nin bɛɛ lajɛlen na o musakaw bɛ bɔ min ni Ala sɔnna fɔ k'an to an ka bugudaw la bi an bɛna dɔn k'a fɔ ko mairie a ka baara ye nin ye bamanankan jɛlen na ni Ala sɔnna an ka sigi a b'o kan walasa ko warawala ye an ci bila mama min ye an b'a fɔ maire ye an ka Bamakɔ sigida 4nan kɔnɔ n'o ye commune 4 ye nous avons comme l'invité monsieur Abdallah Yatara conseiller communal membre de la commission finance également membre de la commission éducation santé de la mairie de la commune 4 du district de Bamako an ale bɛ ɲɔgɔn fɛ monsieur Yatara an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i bisimila i sɔnna ka n'an jaabi monsieur Suntra bi fana fo k'i waleɲuman dɔn ka Cherifla TV lajɛlikɛlaw ani a lamɛnnikɛlaw ko bɛɛ fana fo ko waleɲuman dɔn nana fo yaw en bisimila bora ngaso nana ngaso a diyara n ye i bisimila monsieur le maire an bɛ fo k'i waleɲuman dɔn an nana nin hakilina ye bi komi nin ye gɛlɛya ye an ka marayɔrɔ bɛɛ lajɛlen na mairie ka budget ko kuma la an tɛ ɲɛ dɔn a la bi an y'o fɔ Sariya Blon kɔnɔ kalan bulon don a kɔnɔna na bilasiralikan b'a kɔnɔ an bɛ se ka kunnafoni caman sɔrɔ a kɔnɔna na ne ni aw ni Ala sɔnna an na bɔ kunban kɔnɔ bi ka sabu kɛ an ka maa welelen monsieur le maire ni an ko sisan nɔ ko budget primitif budget communal e bɛ se ka an bilasira ni mun y'a kɔnɔ ale yɛrɛ ye mun ye qu'est-ce que le budget communal budget communal an bɛ se k'a fɔ ma hakɛto ɲini jama fɛ fɔlɔ parce que an bɛna baara min daminɛ kuma dɔ a dɔw fɔli ka gɛlɛn bamanankan na donc u bɛ hakɛto ɲini o fɔlɔ ni terme dɔw bɛ n'an ma se k'o ɲɛfɔ bamanankan na o ka se ka faamuya o la mais an b'a kɛ de telle sorte qu'on soit trop simple bɛɛ ka se k'i ka tɔmɔ ka bɔ a la ni Ala sɔnna ma donc le budget par définition c'est un acte de prévision et d'autorisation de l'ensemble des recettes et des dépenses d'une collectivité sur une année o ye mun ye c'est-à-dire que commune musaka sɔrɔli ani baara mun kan ka boloda san kɔnɔna na k'olu fana fɛsɛfɛsɛ donc an b'a fɔ de ma ko budget communal donc san nata ko ɲɛsigi baara kɛ an b'o de wele ko budget primitif mais mi faranfasiya min di jusqu'au 24 septembre 2020 budget kun présenté nomenclature min o ye nomenclature relative au décret 600 en 2002 donc o abrogé la 600 donc budget nomenclature kura ça c'est issu de l'arrêté interministériel 2475 du 25 septembre 2020 donc au nomenclature kura dɔ de bɛ sisan nɔ budget primitif bɛ présenté o hukumu kɔnɔna na donc nomenclature kɔrɔlen bilala sisan nɔ kura de bɛ yen sisan nɔ bon kura min bɛ yen nɔ a vraiment a fɛsɛfɛsɛlen don kosɛbɛ kɔrɔlen c'était présenté par paragraphe maintenant bɛ sous paragraphe bɛɛ sɔrɔ nin kɔnɔna na sisan nɔ n y'a f'i ye cogo min na c'est toujours équilibré en recette et en dépense c'est-à-dire que sɔrɔ min bɛ kɛ o dépense hakɛ fana de bɛ kɛ donc a équilibré no kɔnɔna na donc n bɛ se k'a fɔ bakuruba la budget communal primitif définition filɛ nin donc sɔrɔ ni musakaw sɔrɔ a n'a kan ka taa dépense minnu fɛ voilà olu de bɛ jate donc i bɛ se ka sɔrɔ dɔ kɛ n'a a fana dépense tɛ yen non sɔrɔ fɛn o fɛn min bɛ kɛ yen nɔ a dépense équivalent de kan ka sɔrɔ yen awɔ min b'o de fɔ donc ni sɔrɔ bɛ yen ni misali la ni wari sɔrɔla f'a a kan ka dépense sira min fɛ f'o fana ka dɔn voilà a ka taa o sira fɛ f'a ka t'o sira fɛ a diyara n ye mais a bɛ fɔ min ma ko ordinateur min ye budget kɔlɔsili ye jɔn ye budget communal ordinateur ye bon budget communal ordinateur o ye maire de le maire de la commune
le maire principal de la commune, parce que habituellement les adjoints au maire. Donc officier d'état civil ou le président de commission, mais maire qui est de la commune et l'ordinateur du budget, c'est le maire principal de la commune. Donc aller de budget ordonné en recettes et en dépenses. Mais quand on a recette, ordre recette c'est que warlado, on a dépenses ou engagé au nom de la mairie, maire drone. Maintenant en collaboration avec le comptable public, nous percepteurs. Voilà. Donc mairie de Yamaralendo. Voilà, que ce soit au niveau des recettes, que ce soit au niveau des dépenses, maire de autoriser le nokaki. Donc faut être à Konana Kabal maire là. Aïe, tu sais qui. Allez de Babé. Allez de Babé. D'accord. Voilà. Panseka comme faut. Panseka kuna. Ajaranye. Mais au quoi fait ça ni budget aller élaboration temesera du monde bala wala ça faut c'est adoption. Bon, effectivement budget temesera do bala yanoni aka c'est conseil à adopter. Donc a même le follow le débat public. C'est le débat public est mouillé commune kononana faut que c'est qu'à faut par exemple mo baraka ñu fait éducation mo santé mo sécurité mo jeunesse et recruter tout abuka barab c'est que font ma commune kononana il faut que un service de hygiène service d'assainissement no abu be de wole kana dans un débat public au beka jate mine ka fo ni san nata kononana on ba faka ni bara de ke. Donc maintenant on va développer le débat public. Donc au débat public kononana on bi au hakil nauta Abu Hakil Nauta, Kanana et session budgétaire là. Mais avant ça, PDSEC Fanabeno, le programme de développement économique et social, avec commune Bekonana. Au Fanana, Bouroda Baraurido, sans d'autres, sans Nani, sans Dour Konana, avec PDSEC élaboré. Kafoni sans Dour Konana, Barak, sans San Baran de Kanga, commune Konana. Avec au 100 Hake, au 100, en 2021, Baramukanga, commune 4 là, au PDSEC là, en au Fanado, en budget là. A sabana fana yi maire fana de élu la population fait a élu la population fana na programme d'ori do fa kan hakli to ro fana na ay programme fo population yi fo kan do to fana kono nana ka se fo fana do budget kono nana do ni fin saba donc PDSEC débat public ani maire ka feuille de route kono nana ka fin dota ambo be de kenyo kan ka so kana no session budgétaire là ko présenter conseil là ani ko présenter société civile mi fana bina ko présenter là maintenant ni min kan ga boalo kono nana o bi boala ni min kan ga fara ko bi faraka mais sur le conseil dans sa souveraineté o de décider. Monsieur le maire ni jaraw ñu ko jugo anye famille soro ni tabolo ina bonanga a contracteur nya fam mais o konna est-ce que dugutugu fana eko ko société civile anga woro na est-ce que dugutugu fana ndabe do ala ina fo on fait c'est kana yable. Voilà, c'est un débat public, c'est un budgétaire c'est public, c'est ouvert à tout le monde. Mogo na kanga kere avi la sefambe dugutugu na ka conseil fond commune konona force vive commune konona abebe wole kana ani sécurité mo no baraka ni police so pompier no ni alni gendarmerie ni brigade mon manga territoire resort juridique konona ambo be wole kana tu passer sécurité fana ba konona donc ambo be de wole kana c'est un débat public ni mimi tasura konona parce que on ba faka ni ke mama ya ko présentation du budget konona na obse ka dola ni conseil gerana fana be dola Ajaranye monsieur le maire. Voilà ni anye conseil communal ta aller composition. Amba me kuma be yoro be ko conseil communal oh aller composition be ke chugo dimana wala saka budget musaka ko aller sigi senga sangono. Bon conseil communal conseil font mi là. Par exemple communicateur il y a 45 conseillers. 45 conseillers. Voilà, au mandat 2016-2021, au 45 conseillers de Bénin. Donc 45 conseillers, au fond, répartis le bureau communal en président de commission. Le bureau communal, c'est le maire principal et les 5 adjoints. Bon, moi, le commune 4 est 5 adjoints. Ça dépend, mon nom 45 conseillers, c'est 3 adjoints, 4 adjoints, 4 adjoints, mais au niveau de la commune 4, on a 5 adjoints. Donc, le bureau communal, c'est le maire principal et les 5 adjoints. Donc, le reste maintenant, on a conseil formé. On a le conseil formé, mais il y a aussi les présidents de commissions. Chez nous, en commune 4, il y a 10 commissions. La commission bien président, la rapporteur. Donc en réalité commune fonctionne tout fleni mais le bureau communal il a fait tout communal ou le réunion une fois par semaine donc mais session conseil c'est une fois par trimestre la session budgétaire bien le 31 obligatoirement il faut qu'avant le 31 octobre de chaque année il y a aussi ce qu'on appelle le compte administratif. Au compte administratif ni budget pendant le 31 décembre il faut qu'avant le 30 mars
conseil ka cutissi du maire pour sa gestion k'a fɔ effectivement conseil y'a fɔ a ka dépense kɛ cogo min na a ka sɔrɔ boloda cogo min na a y'a k'a kɛ cogo la n'a ma k'a kɛ cogo la conseil bi maire ɲangi. Donc o bɛ se ka kɛ o bɛ se ka kɛ an ye maire ba min ta conseil ni a ka cutissi kɛcogo ma ɲa voilà musakaw taara nin na i b'a sɔrɔ wari dɔw tununa ɲagamina donc n'o kɛra conseil bɛ se ka maire ɲangi. conseil b'a ban k'a voter ni conseil banna ka compte ka maire ka compte administratif voter donc maire bɛ problème sɔrɔ parce que tutelle min gouverneur o bɛ saisir ministre yɛrɛ bɛ saisir bon a ka ca Ala fɛ ni justificatif caman ma sɔrɔ a la a ka ca Ala fɛ dɔw ta yɛrɛ bɛ se ka laban révocation yɛrɛ la ka maire yɛrɛ gɛn. voilà. a diyara n ye monsieur le maire. Le budget additionnel fana bɛ yen nɔ donc o bɛ kɛ le chaque 30 juin de chaque année donc peut-être du 1er janvier au 30 juin a bɛ se ka kɛ musaka kuraw sɔrɔ la ni musaka kuraw sɔrɔ la donc budget dun kɛra ka ban mais il faut que musaka kuraw fana répartition fana ka kɛ donc au 30 juin il faut qu'an ka session budgétaire bɛ kɛ ce qu'on appelle le budget additif donc sɔrɔ kura minnu kɛra k'olu fana répartition kɛ o wele ko budget additionnel. a diyara n ye monsieur le maire mais sisan musaka ninnu ni an da sera nin bɛɛ lajɛlen ma i ye a fɔ an ɲɛna sisan k'a fɔ wari ale bɛ a kan ka taa sira minnu fɛ olu bɛ yen mairie bɛ mun de kɛ sisan walasa budget n'a fɔra sisan nɔ ko communicatif budget ye nin ye misali la n'a ye misali ta 2020 kan aw sera ka o budget mobiliser cogo jumɛn na walasa ka wari ninnu ɲini ka na bila mairie ka compte kɔnɔna na min ye budget ye. Bon, budget mobilisation recette mobilisation a bɛ maire ni service de recouvrement bolo. Donc au yɔrɔ la n bɛ exemple dɔrɔn ta budget 2021 na fo mɔgɔw fana ka fɛn dɔ faamuya. Par exemple commune 4 ta la on a un budget prévisionnel de 5 milliards 735 millions et quelques en 2021 mais au kɔnɔna na n'i y'a jateminɛ budget de fonctionnement de recette de fonctionnement ani recette de dépense de fonctionnement ça c'est 4 milliards et quelques bon 4 milliards et quelques kɔnɔna na n'i y'a fɔ mɔgɔ ye mɔgɔ hakili la k'o bɛɛ de bɛ mairie bolo o bɛɛ tɛ mairie bolo fo mɔgɔ k'o yɔrɔ fana faamuya i b'a sɔrɔ o kɔnɔna na les compétences transférées à l'état éducation santé ani olu ka fonctionnement o bɛ transiter mairie de fɛ o de bɛ budget gonfler sinon ni budget 2021 ta mairie commune 4 mairie kɔnɔna na an ka recette propre ce n'est que 1 milliard 300 an k'an k'o de ɲini. ne ko ko recette propre monsieur le maire o kɔrɔ ye jumɛn ye. an ka taxes an bɛ se ka taxes minnu recouvrement kɛ commune kɔnɔna na o y'olu de ye donc o taxes bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan an k'an ka se ka 1 milliard 300 millions an k'an ka se k'o de recouvrer 2021 kɔnɔna na o de wele ko recette propre. Donc en réalité session budgétaire yɛrɛ bɛ kɛ recette propre dɔrɔn de kan parce que milliard min b'a filɛ nin ni salaire kan ka transiter mairie fɛ an tɛ se k'an da don o kuma na o ye état ka wari min bɛ na a bɛ na sira min fɛ a bɛ to sira kelen fɛ mɔgɔw ka salaire de don CCRF ni ASACOLAW ka fonctionnement don CAPO ka fonctionnement don an tɛ se ka foyi kɛ olu la a bɛ na cogo min na an b'a di olu ma ten cogo la mais an ka recette de fonctionnement ni an ka o y'an 1 milliard 300 millions an b'o de ɲini sisan ka se ka baara kɛ n'o ye. Bon 1 milliard 300 millions yɛrɛ n'i y'a jateminɛ à peu près 300 millions ɲɔgɔn na bɛ taa salaire la bon 250 millions bɛ taa fonctionnement na bon joli de bɛ to ka se ka baara kɛ sisan nɔ a man ca donc fo mɔgɔw k'o yɔrɔ faamuya k'a fɔ souvent o bɛ mairie accuser mais budget min bɛ présenter mɔgɔw la a fanba ye subvention état ka subvention les ressources des compétences transférées aux collectivités o de bɛ tɛmɛ mairie ka comptabilité sira fɛ o de b'an ka budget gonfler sinon an ka recette propre yɛrɛ ni les 6 communes du district madame a sita bɛ tɛmɛ 1 milliard 300 millions kan ne yɛrɛ taara commune 5 débat public la olu ka recette olu ka ressources propres c'est 1 milliard 200 millions on tɛ 1 milliard 300 millions. Ah ouais, la commune 5 bon, c'est des prévisions, budget tout de prévision. Il n'y a pas dit qu'à voir bien ma venue. Après, dans le recouvrement, on a fait c'est possible, mais tel que présenté en recette propre qu'à noter, mais ça reste toujours un acte de prévision. À venir de câble. Ni yɔrɔ in diyara n ye kosɛbɛ donc o b'a jira k'a fɔ min ye kɛnɛyako ye i n'a fɔ o min kalifalen bɛ la commune 4 kɔnɔ bi éducation et santé donc kapu minnu bɛ yen o saraw mɛtiri minnu bɛ yen nɔ olu saraw bɛ tɛmɛ yan b'o fɛ a bɛɛ bɛ tɛmɛ mairie fɛ olu ka sara bɛ tɛmɛ mairie fɛ an'u ka dɔgɔtɔrɔso minnu bɛ yen voilà dɔgɔtɔrɔso ninnu fana les agents de santé agents de santé n'o y'an ka dɔgɔtɔrɔ ye CSRF kɔnɔna na ASACO kɔnɔna na olu ka saraw fana bɛ tɛmɛ mairie fɛ o bɛɛ de bɛ tɛmɛ mairie fɛ o de bɛ mairie budget gonfler sinon en réalité n'i y'a da ko recette propre yɛrɛ ma en tout cas en commune 4
pour 2021 pour 2000 on attend il faut qu'on conseil fana faut les 45 conseils parce qu'on a conseil là comme en 2016 mairie ressources propres à m'a dit que c'est 800 c'était 800 millions 850 millions mais on y a les don faut qu'on ait alhamdoulillah 2021 on table sur 1 milliard 300 millions donc on a conseil là comme avant 2016 et recettes propres comptait mais 800 à 850 millions mais en cela ka baraka conseil beka fo ni yoroina bo be fo les 45 conseils ko be fo ni yoroina ko c'est parce que conseil be ka effort a jaranye monsieur le maire ni ni recette mobilisation et ko taxi au taxi nous wala sanga temo yoroka comme amna de exécution kono ibse ka amblasera ina fo taxi sugu du monganga sara ni mairie bse ki jigida ka fo te chifiu o kono misaka mobiliser o yi dumani dumai bon et par exemple exemple do taxi municipal non taxi municipal par exemple les artisans les commerçants et autres, nous faisons ça chaque mois, nos taxes municipales, ça fait peut-être les 1500 par mois. D'où nos débit de boissons ferrero, nous faisons bien, sous salimine, nous faisons bien, teruka taxu ou bébé non donc moi on baraka commune kononana akera boutique akera bureau bébé fermé ça faut que taxe municipal donc au début on a recette propre mais fin fana do mi TDRL taxe de développement régional et local au fana be no 3000 francs par personne au fana be no kaseka sara fana au telu fana be taxe au fana sara banku be no lu fana ba sara barakaro commune kononana a benaka taxe do o da que mois de septembre là session do que spécialement sur les taxes pour que faut s'encourager nata ni taxi normalement ni 1500 conseil c'est décider qu'il faut dire la banque ka taxi que 1000 francs do fana to 6000 francs conseil c'est décider qu'il faut s'encourager tanga que 5000 francs ici d'études mais session spéciale que mois de septembre là uniquement pour les taxes municipales c'est ce qui précède l'élaboration du budget comme ça nos taxi session qui là donc avant les taxi à de kanga sera comme ça on s'est gagné un budget mo là octobre kononan monsieur le maire on yoni famu bi a jaranye am wara fen jama kalama ni amunde o kalama nun konana mais halisa ni ambe o cadre kelen konana musaka kun ta fa fa ora gala ma ko sebe bi ma chama me no be salan sara wa foko salan nun be sara iske abi kata meriere e kungola kwa utaye de tomber e pseka anata mo yoro mena sananga de exécution kono bon effectivement chama minya fe chugo na mairie fleni mairie collectivité be mairie be préjugé ko de boka ni a jate no munye mo hakna ni maire faudra les gens ne voient que le foncier généralement mais to ko cenu dugukolo ko lawde problème la sama ko sebe mais bara chama me mir la minte dugukolo ko mo ka jate mi ka fo bibi na par exemple ne c'est exemple drone di commune 4 kan secondaire commune tola a jate mi bi on sera ka bara minke mais a folota sebelin ko salle de célébration amina ko amna salle ni donc mais a tsika même 10 couples reçoit par mariage mo jura salle belbelwa do jo ko nana qui peut recevoir même à 100 couples ka beka célébration ko fabriquer même chose à Jikoroni aussi ni fin fanata et anga miriba fanata un immeuble baro joino à peu près pour 280 millions États-Unis anyo fana jo a beka recette propre là a ressources propres mata juruta mo chife na jete mi kolso nu fana kono nana an sira kay kolso chama jo do be no kolso ni kun tare dem sonu siglen soro duguma do bu panga donc marché ani plateau am dale an sira kay kolso kro jo pour mo dem sonu sa bo duguma sigla chukomna grâce à la coopération aussi au partenariat avec certains pays aussi en sait que kolso do fana jo talko par exemple ni trabi kolso moderne do soreno et grâce aux dons japonais en sait ko kolso fana jo no donc baram sen chama kera ni miri yada lu taxi ni salimun sara baram sen chama kera nay monsieur le maire jaranye wati ko kama minye bi aw ka musaka ko nun sara ko de bi an intéressé ko sebe musaka ko nun sara fe 20 anya yi abe san damabo o meke commune na anya yabe ka kembe bala sisa est-ce que au bekan awbe aw ni rosoro vient de collaborer bamako ya impôt mon be récupérer service des impôts mon fait un pourcentage de voilà chaque année on doit reverser mérite obligatoirement do soral awo mais mobile ta ka boala comme au fin de nona centre d'impôt be no commune be kono ni centre katata commune katla il va soro rubé aw fait mais ni ngame moto vient de ma anya ye abe sandama bo mo ko meri ba yere kel no ko i bolo dawka mais est-ce que moto non vient tout là ou be do verser aw ka compte kono
Non, olu te fait ça en compte, mais impôt, il y a photo, c'est des impôts mon béno, l'autre de reversement d'occasion. Mais jusqu'à près du contraire, sur les vignettes des motos et des automobiles, et des motocyclistes et des automobiles, mais babi reversement d'occasion, non, madala. Ajaranye. Olana dona budget primitif, comme ni budget, nous y musakain, à exécution qu'on a. Il s'est comme un place à l'enfant. Bon, la procédure d'exécution du budget communal. Bon, budget communal, exécution communal, exécution fly. Comme il y a fait dans la définition, le budget c'est un acte de prévision et d'autorisation de l'ensemble des recettes et des dépenses. Donc, recettes communal et exécution fana de biké. Donc, pour l'exécution, étape il faut d'abord constater la créance, il faut liquider la créance. Il faut aussi ordonner la créance et puis l'établissement du bordereau aussi de versement au percepteur. Donc, étape nani zéro. Donc, il faut que taxe nous, à quoi de taxe à que jolibe, à quoi commune qu'on a codo. À flana et moui, il faut que maintenant, à quoi c'est que, d'autres c'est qu'à une quittance, d'autres contrepartie justificative quittance, d'autres reçu une feine, il faut qu'à quoi c'est qu'au fanake. À ordonnancer moui, ou le fanaka c'est qu'à nasara. N'a bécra nous qu'on faut qu'à verser percepteur fanafé. Donc, il y a étape nani. Étape dépassé fana, étape fly. Étape pour follow, mais c'est qu'il faut régir d'avance. C'est que normalement, les petites dépenses là, jusqu'à 100 000 francs, au moins à ta percepteur fait, ou les repères sera régir là, à un niveau là, les petites dépenses. Maintenant, tu as 100 000 francs, avec engagement, liquidation, mandatement, ou le cas qui est à ta percepteur fait pour que fournisseur sera communal. Donc voilà les procédures d'exécution du budget communal. D'accord. Bamanangana, il y a une fois là, c'est vraiment une fois. Donc nous be kelengele wajibalendo. Abe wajibalendo. Parce que nous contrôlons le fanana. Ulu fana mal ulu fana fese do donc contrôle ulu fana mena au ka fen konti fana contrôler ka la ka seke na ya soro tiens la wala obligatoirement contrôle général des services publics c'est kana inspection de l'intérieur c'est kana inspection des finances c'est kana comme vérificateur général c'est kana ou beb c'est kana on est soro tableau nani voilà avec les procédures d'exécution du budget faut respecter n'a ma respecter il y a problème sur là. Donc dépenser mérite dépenser ou bien quand faut que tu aies une cour boutique de canabla mérite que ce qu'on a au théo à kana que tu dois il t'a quand taxi ministère beau foyer abasara il reçu d'ama il se qu'on a versé mérite réservé sur la versé percepteur faut que procédure que dépenser fana quand faut que fournisseur à baraka bi et à ta percepteur ka sera non procédure d'exécution des dépenses au fana de bien faut à quelqu'un n'a pas respecter n'a quelqu'un n'a pas respecter nous contrôler rouna ni secrétaire que là non nous, la procédure d'exécution des dépenses est respectée. Monsieur le maire, nous avons une famille sur là. Donc, c'est pour vous dire que Mary Warren, moi, la cabine d'une choucou, la tseka dunti. Baraka Roshi Warrior Seka dunti. Qu'est-ce que débit dépenser là? Ni dépenser qu'est-ce que m'a respecté aussi à Tino Segamne. Mais ni dépenser procédure respectera à Kachala fait et Nyangini Manga Seka Osro. Ajaranye. Watini Asura Choko Kama. Ami Wak, Nika. Ala jabako fene wati ma chama fa kanyi ngali waro ke mais chama mbawo yero kono wati ko ni answer ko mena ko sebe wala baranu kono ni yata ka laje yo soro gele adobe amba fe ere bolo bi vous en tant que membre de la commission finance de la mairie de la commune 4 de Bamako ika ida do ala ka gele berebele munum be no ay munu soro baranu kono na wala sa aka Mau, vous n'avez pas communé Mauye, communé qu'on a donc à sa don, Gelam Auka, Baranon, monsieur le maire. Bon, au commune 4, mais Gelamba, quand c'est la mobilisation des recettes, c'est une mobilisation qu'a gelé. Parce que mon formel qu'a gelé doni. Donc, ni ya faut comme un hack préjugé de Moka, en termes de voir ça par l'entrée au badou, ou Haklina Beno, faut que préjugé qu'à boire en camp, en aïsé qu'à communication pas qu'au sens. À flâner ou insuffisant. Fédéral Mifleni, taxe de développement régional et local à Tessera. Par exemple, commune 4 là, une population béba à Sara, ça nous fait à peu près 800 à 850 millions par an. Mais je vous dis, M. Suntra, nous, on ne perçoit même pas 10 millions par an sur les 800 millions. Mon Tassara. Voilà, il faut ni son, ni son. Voilà, peut-être que nous sommes des remplacés et événement de 91 qu'on fait la fait. N'a pas le taxe de développement régional et local, mais à Tissera là. Bon, n'a pas Massara, Charabe, il faut la contrainte parcours. À quoi tu as été police sur le gendarmerie là. Mais il y a le Dukuba qu'on a gagné. Bon, c'est 3 000 francs par an. Et tu m'as dit que Makele, mais bêta sera fanade. Et par exemple, les moins de 18 ans, on sera. Voilà, les élèves et étudiants, on sera.
les embalaka munun temna 4 maternité ka ulu tasara quand on a plus de 65 ans aussi à tasara sur la souffrance ou tasara donc banabato bannu fana tasara ou bela nous le beborala Communal c'est 850 millions sur par an mais tasara nous on peut même pas recouvrir 10 millions par an. Ah oui, yaro insuffisant barola. Donc c'est pour vous dire que population ti akabaraka nyama kanye ni manya ki bi maire interpellé amone baranke jino banga kare ko ni makete ifan ki akiti ka devoir la ni ka akiti ka devoir la aka chala fe maire fana kanga joro mi ke commune kono nana abuke ajaranye o galawe oui gala bo gala famba fana en mi débat public fana que souvent quand c'est la population hakilina ta ka budget que souvent les gens ne viennent pas aussi ils se sentent pas trop intéressés mogotena na mi budget fana session fana que ka élaboration du ka budget élaboré conseil fait ka adopter conseil fait au fana bi mo invité kuma chama otena mais sans qu'on a na munu tanu de ka interpeller ko ni makanga kare ko ni maketa alors que ni na session budget là il sait ki hakilina di ni hakilina fana di na a musaka bi se ka soro fana a barabike mais ni mana fana akagelene bon mun fana bino de farande hakilina bitaka baraka no ajaranye monsieur le maire bi ka bi jamu kan kunche e bi se ka la jelil kan ni la blasal kan du menke ka nyeshi malien bema communicateur damate malien bema wala sanga se ka collectivité no ye meruye ka o dema ko barula bon am se ka min fo na se ka antema la ko se o sensibilisation pour que mo se ka taxi sara chugo mina vraiment o gele bari bi mairie num peka communicateur dronga bi mairie beka to am le dakawma vraiment comme mo ka famia ka fo merci ka bara fo ke commune kono nana ni population ma ka taxi sara donc dala ka fala ka fo yaro une procédure d'exécution des dépenses fo procédure même de l'élaboration du budget fana fo donc mo ka dala uno war minana merci ka wardum mo fana ka min fana famia maire fana flene sarate mairie mali kono na sara fo ite mairie indem to drone de mairie oui mairie yere na ka adjoint mindem to do de do man carburant sinon conseil auto sera fuitu dugulo kalo kono o sara indemnité bi de maire ne akadangama o tetema jolika bon imsika atetema wamu kanka maire tatema wamu kanka argent tatema watanka kalo kono an carburant do de farka yaro ni maire na argent bola to non koni sera continue ni officier d'état civil dans un centre ni garse kerami ka certification ni ka furturula oui garse ke bon itesara centre do be barka fu lirate marché ko sebe mais centre do be furusuru ka cha bon ya na ke chuko fleni suna sera fuite mairie la sera kalaba vraiment ka Cherifla télé fo ka wala nyundo anana na ka sika population kuna fula e mbalo ka fo bebe ka to monta to monna ka do ka fo an bela jelendi collectivité barakela an ga flanga mbulo du nyogoma an ga nyogon famia an ga préjugé dabla an ga taxu sera ni taxu sera la nyama kanye ni mi fana bore la population fana nowi ni ala sona merci bien monsieur le maire amifo i wala nyumando yatara kuma nyana ko sebe monsieur le maire amifo ki wala nyumando anga jam kan ka bi mi yesare Blon kono nay angu nana ni haknanye le thème du jour c'était le processus d'élaboration et d'exécution du budget primitif pour l'examen de la commune 4 du district de Bamako wore kuma ambolo bi wala sako wala nye anga mawolele monsieur Abdallah Yatara conseiller communal en commune 4 également membre de la commission finance et la commission éducation santé de la mairie de la commune 4 du district de Bamako ana le kuma nyagon fa bi ama foka wala nyundo galya munu ni ayada do ala anga do bi ka fo ni baraka chugo ni an joro fana me akona na jurumi me ana jamana ka jurumi me ana kin konna na anga ise ko juru nun sara ni ala sona o kelen ko fe am se ka réclamer wa anga dado anga yele maraka fo mara chugo la ni débat public damena na anga njija anga ya keneka meru fana amba afanyana aya jija fana anga akan kuna funi munye ONG we association ye kingorna na aya jija aku o garawer na o garawer la akachala fe oruni population me nyogon kala ko sebe katama awka no kerandale mala absaka blasal kan chaman soro wala ni ko fe ni ala sona minye togodala meru fana amado ka fo fana makobe ni kenan nuna wala sa ka jamana don fana kuna funi gela mun me awka yeno aka jamana don gal lanyine jume ni ala sona ana an sense dona na tawla ka jiuka u segere fo u kayro la kati marala inshallah